Ani ɲakuma, bisimilayi. Malakiciw ka don kibaruya kɛnɛ kan, kibaruya minnu b'an bolo ka da kulo kan, olu filɛ nin ye. Tungaranke maa 106, olu seginna ka na Mali la. An b'a yira la k'a fɔ ko minisiri min bɛ yen, n'ale ka baara ɲɛsinnen don tungarankew ka ko ɲɛnabɔli ma jamana kɔnɔna na ani Mali yɛrɛ kɔnɔna na, o ye ni maa 106 ninnu kunbɛn aéroport international de Bamako la, n'u b'a fɔ a ma ko aéroport Modibo Keyita. An b'a yira la k'a fɔ tungaranke maa kelen kelen ninnu bɛɛ taara ɲɔgɔn sɔrɔ Niger région dɔ la, n'u b'a fɔ a ma ko Agadez. Mais kunnafoniw y'a yira k'a fɔ nin kelen kelen ninnu bɛɛ nana ka bɔ Algérie, Libye walima Facɛ jamana kan. N'an bɔra yen nɔ, an bɛ taa Mopti. Mopti région kɔnɔna na, chrétien diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ ani dugutigi dɔ ani maa mɔgɔ saba, olu minɛna maafutiw fɛ. Kunnafoniw y'a yira na k'a fɔ ni mɔgɔ duuru ninnu tun bɛ ka taga bannikɛyɔrɔ la San région kɔnɔna na, mais wo ani Bandiagara ni ɲɔgɔn cɛ, maafutiw y'u minɛ. Dugutigi b'o la ani chef religieux ani maire yɛrɛ ka dangan, olu minɛna. An b'a yira la k'a fɔ halisa an ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ a ko la, mais n'an ye kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ, an bɛ o fɔ aw ɲɛna. N'an bɔra yen, an bɛ na Bamakɔ. Kunun, fara ɲɔgɔnkan dɔ kɛra primature da la. Ayiwa, kunnafoni y'a yira n na k'a fɔ ko front min bɛ yen, n'u b'a fɔ a ma Front contre la vie chère, olu ye fara ɲɔgɔn kan kɛ primature da la walasa k'u sumakasa yira, sabula nafɛnw ka gɛlɛn, n'o ye tulu, sogo ani malo ani fɛn caman wɛrɛ, k'olu da ka gɛlɛn. U y'a yira k'a fɔ condition de vie ka gɛlɛn sisan, wari tɛ ka sɔrɔ, mais fɛnw kɛra la. O de kama u taara u ka dusumakasa yira primature da la. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ u taalen primature da la, u ni primature conseil technique ye ɲɔgɔn ye. O ɲɔgɔn ye kɔnɔna na, u ye hakilisigi caman sɔrɔ, sabula primature conseil technique y'a yira k'a fɔ ko primature mɔgɔw b'u dɛmɛ u ka nin kɛlɛ in na fo ka se a dan na, sabula fɛn min don, a bɛ bɛɛ de concerné. N'an bɔra yen, an bɛna Segu. Segu région kɔnɔna na, sirabakan kasara dɔ kɛra. O sirabakan kasara in na, muso dɔ n'a den fila tora la. An b'a yɔrɔ la k'a fɔ ni muso in yɛrɛ kɔni n'a denw de tun bɛ moto kan, u tun bɛ ka taga, kari nan'u tan. Ayiwa, kari kɛlen k'u tan, a yɔrɔnin yɛrɛ la, muso in n'a denmuso, olu ni tora la. Cɛmannin min tun bɛ yen, n'ale tun joginna kosɛbɛ, u y'ale ta ka taa n'ale ye hôpital la, hôpital min tɔgɔ ko Ɲɛnakɔrɔ Fɔnba de Segu. Mais wagati dɔɔni, ale yɛrɛ ni tora la, sabula a jogindaw juguyara. Mais halisa karitigi yɛrɛ, o ma ye, sabula o bolila. Mais an ma kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ accident in raison la. Mais n'an ye kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ a ko la, an bɛ segin ka na aw ma. N balimaw, nin bɛ dan sigi bi don kibaru la. Aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.